Kafountv TV lamɛnbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ fo Mali kɔkan foli belebeleba a bɛ di aw ma k'aw to fo aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ye ko nin y'aw ka émission mandi ni y'o daminɛtɔ ye n'o ye zikiri waati ye kanubagaw y'o de fɔ ye na anw ye sɛgɛnbali ɲinɛbaliw ye anw bɛ yan nɔ ka se k'aw nisɔndiya k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan n balimaw bi ta in tɛna kɛ basi min na bi dɛsɛ ko kɔnɔni jini mangamaw de b'an bolo yan nɔ bi an ka studio farima in kɔnɔ ayiwa kanubagaw ko mɛn da o ye mɛntigila ye a ma se ne yɛrɛ ka u fɔ aw ye ne b'a dɔn aw b'u dɔn i b'a fɔ k'aw tɛgɛw ci mais u bɛn'u yɛrɛ fɔ aw ye aw bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ u ka cogoya min na an b'a daminɛ droite ou gauche tɛnɛ salamu aleykum Waleykum salam somɔgɔw baasi t'u la i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ye u bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ i ka cogoya min na baasi t'a la ne tɔgɔ Tɛnɛ Tarawele ka bɔ Bubakari Tarawele la ka bɔ Jɛnɛbu Jakite la ka bɔ Sabu Dumiya la dɔw ko ko Kalifa ka kalanden caman bɛ n dɔn o de la ne de Tɛnɛ Tɛnɛ ka bɔ quartier jumɛn na Sabalibugu ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔli kan an b'a dɔn kɔni an bɛ waati min na sisan Sabalibugu ka olu pɛrɛmɛ ka Tɛnɛ kɔni kɔnɔ ni waati in na ayiwa Jean salamu aleykum waleykum an bɛ bɛɛ salam lajɛlen fo ne tɔgɔ Sidiki Sanu Sidiki Sanogo Sanu Sanu ne ye bɔbɔ ye ahan n sigilen bɛ Mali kɔnɔ yan Bamako n ka quartier ye Koyimane ko ɲumani ok faamuyaliko ɲuman sɔrɔli fana kuma bi ta in tɛna ja Sidiki Sanu ko ɲumanikaw ko bɛ yen nɔ bi dɛ ok ayiwa komi a bɔra k'aw yɛrɛ fɔ sisan ɲɛnɛ an ka taa ni ko in ɲɛfɛ aw bɛ jɛ aw bɛ se ka aw kanuma in fili ɲɔgɔn fɛ cogoya min na pour que ka se ka kanubagaw la nisɔndiya o tɛ baasi ye non ne balimamuso e k'a daminɛ Sidiki e k'a daminɛ ne y'a daminɛ ko bɛɛ ko kelen ok i den fɛn foyi tɛ forcer la fɛn foyi tɛ forcer ni ko i bɛ maa fɛ i kana forcer n terikɛ fɛn foyi tɛ forcer ni bɛ ko o ko kɛ i kana forcer la fɛn foyi tɛ forcer ɲɛnamaya kɔnɔ foyi tɛ forcer n terikɛ fɛn foyi tɛ forcer ni ko i bɛ muso furu i kana forcer n'i y'a forcer kɔlɔlɔ caman b'a la jagoya furu nana ni kɔlɔlɔ caman y'an ka Maliba kɔnɔna na fɛn foyi tɛ forcer la fɛn foyi tɛ forcer ne balimamuso n'i b'i dɔnkili da i kana dɔnkili forcer n balimakɛ n'i b'i ka furu kɛ i kana na furu olu forcer la diɲɛ fɛn foyi tɛ forcer hali Mali kunnafoni yɛrɛ ma forcer o ma forcer balimamuso fɛnɛ ka dɔ da ok o diyara o kɔni de don dɛ n'i ma ɲɛ k'i bɛ ko o ko kɛ i b'a ɲɛɲini fɔlɔ de i kana forcer ok o diyara ayiwa sani an ka kuma di Tɛnɛ ma an bɛna kuma di Sidiki ma Sidiki Sidiki o ye n tɔgɔ sɛbɛsɛbɛ yɛrɛ de bɛɛ bɛ n dɔn ni Zikiri Jean de wala ne tun bɛ ka na ni nin yɔrɔ in de ye mais an k'a bila fɔlɔ Sidiki komi émission yɛrɛ ye zikiri ye zikiri kɔrɔ ye fɛn min ye Sidiki bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna alhamdulillah zikiri yɛrɛ kɔrɔ an ye mun minɛ an karamɔgɔw la an ye mun mɛn an karamɔgɔw bolo o de ye Ala ko suma zikiri yɛrɛ kɔrɔ ye Ala ko suma bakuruba la faamuyaliko ɲuman sɔrɔlo la zikiri kɔrɔ Ala ko suma n b'a dɔn bi an lamɛnbagaw bɛɛ ye faamuyaliko ɲuman sɔrɔ la ayiwa Tɛnɛ zikiri mun de nana ni zikiri dali ye Ala ko suma don mais mun de y'a kɛ dɔnkili ye k'a da i n'a fɔ e ka walawala ne ye dɔɔni ta mun nana ni zikiri ye ka komi aw ma fɔ Ala ko suma don a mais k'a da k'a kɛ dɔnkili ye a bɛ da fan bɛɛ fɛ mun de nana n'o ye bon mun nana n'o ye
Ni k'i bɛ ala kosuma kɛ i bɛ ala kosuma kɛ k'a cari diɲɛ fan bɛɛ fɛ diɲɛ maa bɛɛ b'i ta faamu a la cogoya min na a ka di bɛɛ an bɛɛ ka kɛ silamɛ an bɛɛ k'an yɛrɛ ye alijana firdausi kɔnɔ bon ne bɛ se k'a fɔ ne ka faamuya la o dɔw y'a partage kun ye o ye ne ka faamuya ye. Ok, faamuyali ko ɲuman o sɔrɔla o fana na. Zigiri Jean, Sidiki Jean. Ouais. Sidiki, an bɛ se k'i ɲininka mun de nana ni Jean ya? Alhamdulillah an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Jean in nana cogoya min na a man gɛlɛn. Ne tɔgɔ de ye dara dɔ la n'o ye n yɛrɛ fa kɔrɔkɛ ye o de tɔgɔ ye Sidiki. Bon ne fa fana tun bɛ baara kɛ tubabu dɔ bolo o fana tun tɔgɔ ye Jean. Donc ne bɛ wele Sidiki ne denama kun ka d'ale kosɛbɛ. Donc ale ko ka Jean fara k'a ka kɛ Jean Sidiki ye direct la. Jean Sidiki. Voilà o de nana ni Jean ye. Bon Jean yɛrɛ tilala ka na minɛ mɔgɔw bolo ka tɛmɛ Sidiki yɛrɛ kan. Hali anw yɛrɛ fɛ yen n'i donna ko i mago bɛ Sidiki la n'i m'a walawala i tɛ ne ye dɛ f'i k'a fɔ ko Jean. Ok, mais Jean Sidiki e tilala ka kɛ zikiridala ye o yɔrɔnin ne ma se k'o faamuya dɛ. Bon ne ka zikirida in c'est à dire que kanu b'a la et puis fana fɛn dɔw bɛ yen nɔ latigɛw b'a la fɛnɛ. Anw yɛrɛ ye jeli de ye fɔlɔ ka zikirida yɛrɛ bonya ye jeliw de ye. Ne yɛrɛ bɛ fɔli kɛ. Ne ba bɛ sumu kɛ hali sini ne fa bɛ taa fɔli kɛ hali kunu dimanche ne fa bɔra fɔli la. Bon ne bɛ se ka dɔnkili suguya caman da min tɛ zikiri ye mais komi an ni zikiridalaw de tun ka baro ka ca olu de tun bɛ n'an fɛ baro la ka caya donc an fa tun b'an d'u ma fɔli la an nana to de kɔnɔ an yɛrɛ nana kanu kosɛbɛ fo ka ne yɛrɛ don a la. Mais i fa ma problème don zikirida in yɔrɔ kɔni na? Non a ma problème fosi don a la parce que a y'a ye a bɛɛ ye misiki kɔnɔna ye. Ale bɛ se ka problème don fɛn mun na n'i bɔra misiki kɔnɔ ka na ni sira wɛrɛ min man ɲi mais misiki yɛrɛ kɔnɔna na i kɛra rapper ye o i kɛra zikiridala ye o ale kɔni a b'i dɛmɛ a bɛɛ la. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Ayiwa Tɛnɛ, Tɛnɛ dɔnkilidala bɛ Tɛnɛ ka du kɔnɔ? Dɔnkilidala foyi t'an na du kɔnɔ. Tɛnɛ yɛrɛ ka zikirida nana cogoya jumɛn na? Ne ka zikirida nana kanu na. Kanu. N'i ye fɛn min kanu a ka ca Ala fɛ i bɛ k'o kɛbaga ye. Ne ka zikirida nana ten tɔ sinon dɔnkilidala foyi t'an ka du kɔnɔ. Mais Tɛnɛ i donnen zikirida la i ma problème sɔrɔ ka famille la? A kuma cayara dɔɔni u kun b'a faamu. Ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne kun ma problème sɔrɔ mais sigiɲɔgɔn dɔw de bɛ wuli o y'a sɔrɔ u m'a faamu olu de taara so ko ne fa tɛ jeli ye ne ba tɛ jeli ye ne bɛ se ka kɛ jeli ye cogo di mais sigi ka kuma bɛ fɛn bɛɛ ban. A nana gan fo ne fa nana fɔ ko n ka dɔnkilida dabila tan kuma cayara mais sigi ka kuma bɛ se ko bɛɛ la. O ni ne karamɔgɔ yɛrɛ ka cɛsiri n'o ye zikiri Kalifa Keyita ye. Alhamdulilayi bi o hukumu kɔnɔna la ne bɛ zikiri la. Ok, faamuyali ko ɲuman o sɔrɔla o la. Jean, an ye a ye i ni Jabi aw bɛ collaborer i ni Maramba fana aw bɛ collaborer lien jumɛn b'i ja ni Jabi cɛ ani Maramba? Nin question in diyara n ye kosɛbɛ parce que wagati dɔ kɛra mɔgɔ caman ye messagew ci na mɔgɔ caman ye ne wele bon dɔw ye n dɔgɔya dɔw fana ye kuma wɛrɛw fɔ. Artiste kan ka relation de ɲini n'i y'a ye artiste yɛrɛ ne yɛrɛ ɲɛna relation de don karisa bɛ nin da karisa bɛ nin da e k'i ka relation ɲini dɔrɔn mais i ka tɛmɛ n'i ka baara ye. Ne ye ba de tun bɛ Mohamed Jabi fɛ kosɛbɛ ne yɛrɛ woloba donc a ko ne ma don dɔ la ko ale bɛ fɛ ne yɛrɛ ka son dɔ bɔ Jabi la
ale yɛrɛ y'a kanu cogo min na o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn ne ko problème fosi t'a la donc ne ye son bɔ jaabi la son yiraliw fɛ an nana ɲɔgɔn dɔn fo ka n'a kɛ balimaya ye fo ka n'a kɛ fa ni denya ye hali surɔ ne tun bɛ jaabi ka jɛ kɛyɔrɔ la n ka d'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ wa a yɛrɛ ka di n ye trop wa a bɛ ka n dɛmɛ n ka misiki kɔnɔ a bɛ ka fɛn caman caman ɲɛnabɔ n ye dugu ma bon Mariam ba fana ta ye o kelen an ka famille fana kɔnɔ Mariam ba vraiment a ka d'an ka mɔgɔ ye kojugu donc ne yɛrɛ y'a ɲini ka gɛrɛ a la an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara kɔnɔ cogoya min na quoi voilà. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔlu fana na. Ayiwa Tɛnɛ. Naamu. Tɛnɛ ka zigirida ni sisan cɛ Tɛnɛ album bɔ a? Ne ma album bɔ fɔlɔ mais an b'a ko kan. A b'a ko kan. I ni jɔn b'a ko kan? Tɔnɔ Kalifa. Tɛnɛ ni Kalifa de bɛ ka jɛ ka album bɔ ɲɔgɔn fɛ ou bien album min ye Tɛnɛ ni Kalifa jɛ ye wa Tɛnɛ kelen de ta don? Ne kelen de ta don. E kelen de ta don. Awɔ. Mais Kalifa de bɛ k'i dɛmɛ a ko la. Voilà. Ok, Tɛnɛ ka zigirida ka na se sisan ma Tɛnɛ ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na? Zigirida kɔnɔna na. Ne bɛ Ala tanu k'a barikada. Ne kɔni i n'a fɔ karamɔgɔ ko tan fanfɛla ninnu na ne ma gɛlɛya foyi sɔrɔ zigirida kɔnɔna na. Sinon ma gɛlɛya sɔrɔ. Ma gɛlɛya sɔrɔ. Tabarikala o de ka di bɛɛ ye o. O de ka di bɛɛ ye baara o baara kɔni a gɛlɛma in de y'a jɔrɔ ye. Ne ma gɛlɛya sɔrɔ o de ka di bɛɛ lajɛlen. Ok, Tɛnɛ ka dɔnkili jumɛn bɛ yen ko Tɛnɛ y'a da k'a ye Tɛnɛ lakodɔn Mali kɔnɔna fan bɛɛ fɛ? O ye ne ka Hayidara Fasa de ye. Tɛnɛ bɛ se k'o dɔɔni da an n'an filɛlibagaw ya? Baasi t'a la. N bɛ barika da Ala ye Ala wayidu. Misɔli kɛ Mamadu kan Aminata den ni Abudulayi den kira sanuma. Usumani Sharifu ne jɔra i tɔ la baba. Usumani Sharifu ne jɔra i tɔ la. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Bamadani wolo de ne jɔra i tɔ la baba. Usumani Sharifu ne jɔra i tɔ la. Domina i bi Kurana kɔrɔta misiri b'a kɔnɔna na dɛmɛbaga t'i la o don mɛ Ala yi wasa dunuya. Usumani Sharifu ne jɔra i tɔ la. Wa. O jara trop. Ok, Tɛnɛ e ka nin dɔnkili de y'a to i lakodɔnna kosɛbɛ. Mɔgɔ caman ye n dɔn n'ale de. Ni nin dɔnkili de ye. Kosɛbɛ. Tɛnɛ ye avantage jumɛn sɔrɔ ni dɔnkili dali kɔnɔna na? Bon, n bɛ Ala fo k'a barikada. Ne ye avantage baden sɔrɔ dɔnkili kɔnɔna na. N ye kanubagaw sɔrɔ, n ye jatigiw sɔrɔ. A kɛra sababu ye Sirifila kun ka di n ye, a ye Sirifila da labila n ye. N bɛ Ala fo k'a barikada yɛrɛ de walayi. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o kuma na. Jean? Baasi t'i la kɔni? Non, baasi foyi tɛ n na. Ok, mais Jean, e ni zigiridala tɔw est-ce que aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ? O diyara n ye kojugu. Ne ni zigiridalaw n yɛrɛ génération ka fara kɔrɔbalenw kan ne bɛ don bɛɛ kan. Surtout ni minnu yɛrɛ génération kelen ne bɛ don a bɛɛ kan pour que an bɛ se ka baaraw kɛ cogo min ɲɔgɔn fɛ. Ka événement dɔw labɛn an bɛɛ ka jɛ ka dɔnkili da ou bien ka featurinenw kɛ. N ye featuring baden de kɛ ni zigiridala dɔw ye hali n tɛ a dɔw yɛrɛ dɔn. Donc an bɛ baara kɛ yɛrɛ yɛrɛ de, an bɛ clipw dilan ɲɔgɔn fɛ, bon an bɛ son dilan ɲɔgɔn fɛ, an bɛ sigi ka baro kɛ ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma a caman caman yɛrɛ. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔlo la. Mais Jean, e ka dɔnkili jumɛn de bɛ min yɛrɛ Jean lakodɔnna o la kosɛbɛ kosɛbɛ? Ne ka dɔnkili min bɛ yen ni ne lakodɔnna o la kosɛbɛ kosɛbɛ n yɛrɛ ka jateminɛ la o kɛra Mariam ba Fasa dɔ de ye. Donc kabini y'o da n y'a ye yɛlɛma donna n ka ko la dɔɔnin ka tɛmɛ kɔrɔlen kan.
maramba fanu de yɛlɛma don Jean ko la wa o yɛrɛ de don kosɛbɛ kosɛbɛ maramba fanu de yɛlɛma don fanu yɛlɛma don ka ko la kosɛbɛ i ka ko la kosɛbɛ Jean bɛ se ko o fitinin da an n'an kanubagaw ya ouais me se ka dɔɔni da la munna u bi ma mun juguya la tan jɔn bɛ ni da ka ne do dunuya munna u b'a kɔni ya la tan jɔn bɛ ni da ka ne do dunuya ayi ka kɛra barikatigi ye ma munna da ka ne do dunuya dugu wili fanu ko k'a fɔ a ka d'u ye jɔn bɛ ni da ka ne do dunuya ma mun dɔ fari ka baara kan ko ni a tɛ se n'an ka maa la abada u ka dɔ fara juguya kan kosɛbɛ ko ni a tɛ se n'an ka maa la abada ayi subaga tina ala dun ko ni a tɛ se dagan baara la abada o la i jigi kɛ ala ye ko ni a tɛ se dagan baara la abada wa tiɲɛna o jara ni dɔnkili de la Jean ye lakodɔnna kosɛbɛ ka tila ka kobaw sɔrɔ a kɔnɔna na vraiment ok o ɲɛna ala k'i bolo mɛn i ka baara la halisa kanubagaw ne y'o de fɔ yen nɔ n ko kɔnɔni jini mankanbaw de b'an bolo yan nɔ bi a tɛna ja dɛ ok tɛnɛ naam cɛ ni muso ka baara a ma nɔgɔn kosɛbɛ i ni kalifa ka baara i ye kiritigi jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na mɔgɔw bolo o yɔrɔnin na n bɛ kalifa furumuso fo n'o ye Worokiya Konate ani Mayimuna Jara ye ne ye critique baden de sɔrɔ mɔgɔw bɛ taa muso caman bɛ fɔ musow ye an yɛrɛ tɛmɛtɔ kare kɔnɔ n'an tɛ ɲini k'an tɔgɔ ta maaw da mais n b'a furumusow de fo ka tila ka kalifa yɛrɛ fo k'a barika da Jɛnɛba mara man nɔgɔn kuma tɛ kalanden musoman ma mara man nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de mais Keyita la ni ne donna Keyita la a bɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ ka du de ye Keyita la ye quoi n t'a dɔn n'i ko k'i bɛ mɔgɔ fo cogo sugu dɔ la kuma man nɔgɔn ne ma kuma tɛ ne da kalifa n'a balimaw n'a furumusow ka ko la ne b'u fo de ne t'u sago dɔn ala de b'a dɔn ma mɔgɔ kuma lamɛn wallahi ɲɛnɛ kuma caman fɔra dɛ ni kalifa kun ye maa kuma lamɛn usuwan n'a furumusow kun ye maa kan lamɛn sisan kun b'a sɔrɔ ne tɛ zikiri da la bilen sisan kun b'a sɔrɔ a banna n bɛ dugawu de k'u ye ala k'u sara ala ka u sago d'u ma ne t'u sago dɔn ala de b'a dɔn ala k'u sara ya rabi ama ala k'an bɛnnen to u tɛ ka mankan min lamɛn halisa ala k'an to togo la ala k'an bɛn kelen ma amin ala k'o dugawu minɛ hali bi ala ka aw kan bɛn ala kana aw kɛ mɔgɔ kan lamɛnna ye amina rabi ok Jean ayiwa mɔgɔw ka question kɛnɛma mɔgɔw ka question no minnu bɛ écran kɔfɛ ka lamɛnni kɛ ko ka Jean ɲininka ko munna Jean ni heure sautant tɛ jɛ ka baara kɛ bilen munna fana Jean ye sɔn da Kante comédien Kante la nin fana question diyara n ye kosɛbɛ parce que wagati dɔ kɛra ne ni Suta taara voyage la an ye concert caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye dugu 14 kɛ an tɛ sunɔgɔ yɔrɔ si n'an ye concert kɛ an dɔrɔn an bɔ an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ donc mɔgɔw y'an ye o la ɲɔgɔn fɛ bon o kɔfɛ an ma voyage kɛ tuguni bon a kɛra dɔw ɲɛna ko mankan dɔ bɛ ne n'a cɛ ou bien furugu dɔ donna ne n'a cɛ a kun ye ne wele o dɔrɔn de kun kama donc n'a ma ɲɛ ko o kɛra fo ne kɔni fɛ fo baara wɛrɛ tuguni donc o dɔrɔn de don n bɛ taa f'i ye n bɛ baro kɛ fɛn bɛɛ mais an ka voyage o de jɔlen fɔlɔ donc a kun bɛ voyage de kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw fama ka élément dɔw bɛ damanda la donc mɔgɔ caman ye ne wele ka ne ɲininka kow la i tɛ ka n'a nɔfɛ bilen i tɛ ka n'a nɔfɛ bilen mun de kɛra a bɛ tan ne ko non fosi tɛ yen hali ni Suta ye ne wele sini ko Jean n'an ka taa pɛrɛnnen don wa n contannen don mais ko t'aw ni ɲɔgɔn cɛ kɔni foyi tɛ ne yɛrɛ Jean ne ye son 4 de bɔ Suta la son 4 ne y'o de bɔ a la k'a bɛɛ tugu ɲɔgɔn na ka d'a ma ok mais ne bɛ ka Jean ka ko ye Jean ka dɔnkilidaw
tɛ ka zigidalaw tɔgɔ mɛn kuma ninnu kɔnɔ dɛ o ɲɛ bɛ cogo jumɛn na sisan e dun ko k'e ni zigidalaw k'aw bɛ jɛ ko ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ zigidalaw tɔgɔ i b'a fɔ cogo di n m'a faamu dɔɔni ne i n'a fɔ sisan zigidalaw bɛ yen nɔ par exemple i ka génération mɔgɔw bɛ yen nɔ i b'a fɔ minnu bɛ zigiri alu ninnu petit champion ninnu mais ne tɛ k'olu ka kuma mɛn n tulo bɛ n b'i ka kuma de mɛn ɲani kana plateau ka mɔgɔ caman yɛrɛ y'i ka kuma fɔ mais u ma zigiridala fɔ dɔw b'a fɔ maramba jabi air suta ne ko kuma nɔ jani ko k'ale ni zigiridalaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ninnu de tɔgɔ bɛ ka fɔ ne ma se k'o faamu dɛ i b'a dɔn o yɔrɔnin ye fɛn min ye bɛɛ n'i ka hakilina don bɛɛ n'i ka ala ye bɛɛ sɔn kegunyani dɔ la n'i sera a labaara cogo la dɔrɔn a bɛ k'i ɲɛna k'i ye dɔnnibaga de ka sɔrɔ i tɛ dɔnnibaga ye zigiridala fɛn fɛn bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ relation b'u zigiridala dama dɔrɔn de cɛ bon ne fɛnɛ de ko ne bɛ kɛ mɔgɔ dɔ ye ne bɛ taa n ka relation ɲini minnu yɛrɛ tɛ zigirida yɛrɛ ne bɛ taa ɲini olu fɛ pour que an fɛnɛ ka musique ka moderniser i b'a fɔ olu fɛnɛ ta cogo quoi donc o de ne ta kun ye n'o tɛ ne hali bi ne ni petit champion ɲɔgɔn ye solo ka petit champion a n'an ka yɔrɔ bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen n bɛ taa fɛ très bien même n bɛ don bɛɛ kan i y'a ye ni bɛɛ ka di mais ne ka relation bɛ ɲini mɔgɔ wɛrɛw de fɛ minnu yɛrɛ tɛ zigiridalaw ye i b'a fɔ Ersuta ni Maramba ni Jabi filɛ yɔrɔ mɔgɔ sugu kelenw tɛ u si tɛ dɔnkili sugu kelenw da voilà donc n'i gɛrɛl'u la olu ye anw ɲɛmɔgɔw ye i bɛ min sɔrɔ o kɔnɔ zigiridala dama ni ɲɔgɔn cɛ i tɛ se k'o sɔrɔ yen quoi donc e bɛ fɛ k'olu ka musique dɔ de ta k'o fana o fara zigiri kan quoi non u ka musique tɛ u ka musique tɛ u ka hakilina parce que olu filɛ olu bɛ fɛn min dɔn musique kɔnɔ sisan olu de bɛ se k'a fɔ Jean tiɲɛ na i ka son ka di mais a ka di ne i ka mɔgɔya dɔnkili dɔ da quoi ne ɲɛ t'o la i ka son kɔnɔ ou bien Jean tiɲɛ na i ka musique ka di mais i ka piano tigi a fɔ a ye a ka to ka nin kɛ tan a ka to ka nin kɛ tan olu b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan olu ka musique de ye musique yɛrɛ yɛrɛ ka tɛmɛ zigiri yɛrɛ kan ouais olu ka musique fɛn bɛɛ b'o kɔnɔ bon an ka musique fɛn damadɔw bɛ olu t'a kɔnɔ n'i y'olu k'a kɔnɔ dɔrɔn u b'a fɔ ko i bɔra i b'a fɔ jazzy ni charceli ninnu i bɛ zigiridala dɔw n'i kɔni ye coupé décalé k'a kɔnɔ an b'a fɔ dɛ voilà i bɛ zigiridala min yɛrɛ ɲɛ ko jazzy ni charceli ninnu k'o ye mun de ye olu yɛrɛ u b'i ɲininka ko non k'olu t'o dɔn bon an y'olu dɔn k'an to olu de kɔ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔlu la i ma Kante ta in jaabi fɔ dɛ parce que filɛ question de dira ko n ka poser i kunna Kante ye n ka comédien préféré de n ye comédien min kanu ni diɲɛ comédien bɛɛ ye o ye Kante de y'a ye donc a kun ka di n ye n ka gɛrɛ a la yɛrɛ de an ka ɲɔgɔn ye nka i ni Kante ma ɲɔgɔn ye kɔni sɔn bɔlen ni Kante ye ɲɔgɔn ye contact b'an cɛ an bɛ baro kɛ yɛrɛ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔlu la Jean Tɛnɛ projet jumɛn min Tɛnɛ bolo dans l'avenir a bɛ fɛ k'o kɛ zigiri ko kɔnɔna kan Jɛnɛba ne ko projet jumɛn bɛ ne bolo ne b'a fɔ ko projet jumɛn bɛ anw ni tɔnɔ Kalifa bolo barisa ne bɛ kalandenya de kɔnɔ projet baden bɛ nin nɔ walasa zikiri ka ko la dɔn yɛrɛ de Mali kɔnɔ Mali kɔ kan zikiri ka ko la dɔn projet caman bɛ yen ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla kuma ala ka projet ninnu ala k'u réaliser amina Jean e yɛrɛ ka projet ye jumɛn ye zikiri ko quoi dans l'avenir bon ne ka projet o kɔni an kɔni bɛ ka concert dɔ de labɛn an bɛ fɛ ka concert in kɛ décembre de kɔnɔ décembre kalo laban an kɔni b'a ko la duguma fɔlɔ an bɛ fɛ ka jaabi kɛ an ka parrain ka Mariamba kɛ an ka marraine donc an bɛna Kante yɛrɛ kɛ an ka artiste invité n'u b'a ko la duguma donc yanni semaine kelen cɛ an bɛna date di ok ani album ni clipw an b'a bɛɛ ko kan kumana ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma Tɛnɛ conseil jumɛn b'e bolo ka a fɔ aw ɲɔgɔn zigiridala denmisɛnninw ye aw bɛ se ka zigiri ko ta ba la cogoya min i b'a fɔ ko aw karamɔgɔw y'a ta cogoya min na conseil min bɛ ne bolo n bɛ hakɛto ɲini ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen fɛ
I n'a fɔ bamananw b'a fɔ u ka bamanankan na ko denmisɛnnin so sen ka teli a tɛ sira jan boli. Tiɲɛ na ne yɛrɛ ye denmisɛnnin ye mais ni zikiridala denmisɛnnin caman bɛ baro kɛ Jɛnɛba. Fɛn kelen b'anw zikiridala denmisɛnnin kalanden ninnu na n'anw ye sɔn kelen bɔ dɔrɔn a bɛ k'anw ɲɛna k'anw kɛra garan de. Ne b'o kangari belebeleba da kalandenw ye. An ka an majigin an karamɔgɔw ye. An ka sabali an karamɔgɔw ye. N'i y'i majigin i karamɔgɔ ye k'i sabali i karamɔgɔw ye. Ni Ala n'a kira sɔnn'a ma i mako bɛ fɛn min na a ka ca Ala fɛ Ala b'o nɔgɔya i ye. Maa si ma gileki bɔ Ala ye k'a sɔnna k'i lankolon ka taama. Wa ne m'a ye fɛnɛ ko mɔgɔ y'a karamɔgɔ bonya. Tiɲɛ kan ŋaniya ɲumanya kan ye Jɛnɛba Gitora ko ne m'a ye. Ne bɛ min fɔ n kalanden ɲɔgɔn ye an ka sabali an ka majigin an karamɔgɔw ye. An ka teli kojugu an ka sabali an ka don da kelen fɛ fana an ka bɔ da kelen fɛ o de ka di ne. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Jean, conseil jumɛn bɛ e yɛrɛ bolo k'a fɔ aw denmisɛnnin damaw ɲɛna pour que aw bɛ se ka zikiri ko ta bala cogoya min na? Ne balimamuso tilala kuma la mais n bɛ yɔrɔ fitinin dɔrɔn de fara kan. A ye mun fɔ a ye temps de fɔ. I b'a dɔn anw yɛrɛ dama c'est à dire que garanw tɛ comparaison mun kɛ dɛ o de b'anw ni ɲɔgɔn cɛ. Ah bon? Naam. Voilà a n'a a critiquer quoi. A n'a critiquer hali ni min nana baro la i fɛ ni n'a a ka kuma ni fɔra ɲɔgɔn kɔ o tigi bɛ taa sɔn dɔ bɔ ka tagama e kan. O b'a la. Ayiwa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sɔn lamɛn i b'a dɔn. Olu b'an ka fɛn kɔnɔ an ɲɛ bɛ zikiri solo ni nu ni Umaru ninnu mun na olu tɛ ka min kɛ dɛ. Anw fitinin minnu bɛ ka wuli duguma anw b'o de kɛ. I dɔ ma dɔ la gosi karisa i mɛnna kɔnɔ e ye moto sɔrɔ dɔ b'a fɔ i ye mobili sɔrɔ dɔ b'a fɔ i ye du terrain sɔrɔ. Voilà. Donc olu de bɛ yen o dama de bɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ. Anw tɛ ma foyi sɔrɔ o y'a ye anw m'olu sɔrɔ ne b'a dɔn n'an ye anmɛriw sɔrɔ diɲɛ don o don a tɔ bɛ kɛ marifata ye yan dɛ. Ala ka n'o kɛ. Mais an denmisɛnnin fitininw ne yɛrɛ ɲɛna an bɛ ka dɔnkili de da ka Ala ka diinɛ lase k'an dahirimɛ ɲini k'an mansaw balo ka ɲa an ka jamana fɛnɛ ka fara jamana kodɔnnabaw kan. Mais n'a fɔra anw de bɛ ka anw wulibali de bɛ ka ɲɔgɔn tan manamana kan fɔ o la ten tɔ ko fɛ zikirida tiɲɛ yɛrɛ la o yɔrɔ in ne b'o kangari da an k'olu bɔ a la pepe. Dɔ bɛ a tɛ se dɔnkilida la mais a bɛ mobili sɔrɔ ɲɛ. Mais o tɛ tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ. Ne y'a fɔ dɔ ye n ko dɔnkili dumanda tɛ se ka mɔgɔ kɛ star ye. Dɔnkili dumanda a tɛ diɲɛ jɔn si kɛ star ye. Sariya bɛ da kan de la quoi. O ye tiɲɛ. Voilà. I yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ko star don e yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ na n bɛ se nin ye dɔnkilida la mais a ye star min o bonya d'a ma bani e ka continuer don dɔ la Ala bɛna fɛn dɔ k'i ye. O ye tiɲɛ. E fɛnɛ bɛ mun fɔ zikiridalaw ye tuguni ka fara o fɛnɛ kan. U jatigiw ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔw bɛ yen fana k'o dabila. Ni min ye sɔn dɔ bɔ a jatigi la ka kalo 2 kɛ n'a ma kuma a fɛ a bɛ tila ka taa sɔn bɔ k'o jatigi kelen tan i t'o kalama yɔrɔ. Awɔ. Zikiridalaw b'a kɛ. Kabako. O bɛ tila ka taa sɔn bɔ k'o mɔgɔ kelen nɛni tuguni i ɲɛ sɔn b'i la dɛ a donna ta a bɔ tan e bɛ ka dɔnkili da i bɛ minnu tɔgɔ fɔ a kɔnɔ n'u y'a dɔ i ye a to yen n'u m'a dɔ i ye yɛrɛ fana a to yen nɔ. A banna e kɔni k'i ka tɔgɔ fɔ dɔrɔn n bɛ karisa fo ni min y'a dɔ ye a to yen nɔ. Parce que n'i y'a mɛn mɔgɔ ye valeur k'i la i yɛrɛ y'a k'i la quoi. O ye tiɲɛ. N'i ko jatigi ma karisa degun bɛ ne da la i tɛ ɲa ne ma ka nin di ne ma i bɛ se k'o fɔ dɛ i jatigi de don. Ni min y'a kɛ kuma ye cɛ karisa i ka wariko ka jugu na cɛ karisa i ka degun ka ca dɛ kan'a nɛni dɛ i débalancer ka bɔ a la dɔɔnin. I ka maa wɛrɛ ɲini i bɛ se k'i ka degun fɔ min ye parce que a tɛ se ka kɛ ko karisa ye n jatigi an bɛ ɲɔgɔn kɔ ten wa ne bɛ ka tɔgɔ d'e ma e tɛ ka fɛn ɲɛ ne ye o fana tɛ o an b'a ɲɛ ɲɔgɔn ye de. An b'o ladilikan fana di zikiralaw bɛɛ ma. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la komi émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma folikan jumɛn min tɛ ne bolo k'a fɔ an n'an filɛlibagaw ye a n'a jatigiw yɛrɛ ye. Folikan min bɛ ne bolo k'a lase u bɛɛ ma
Me foli di Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu sigilen n'u kan an lajɛ ni wagati in na n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn dɔnkilidala bangana tɛ mɔgɔ dɔ de sigilen don min bɛ k'i lamɛn min bɛ k'i lajɛ m'an filɛbaga jama bɛɛ lajɛlen fo ka animatɛriw fo ka caméramanw fo ka animatrice yɛrɛ fo ale n'a ka nisɔndiya baden. Ok, n ye foli mɛn bɛɛ tulo bɛ foli la fana. Ok Jean, folikan jumɛn min i yɛrɛ bolo k'a fɔ an filɛlibagaw ye? An bɛ aw yɛrɛ fɔlɔ fo fɔlɔ k'aw barikada kosɛbɛ kosɛbɛ a ka nin hakilina ɲuman in na. An bɛ jamana fo ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo hali bi Ala ka jamana suma k'an dɛmɛbaaw fo kosɛbɛ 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 mɔgɔ minnu bɛ k'an dɛmɛ an ka misiki kɔnɔna na vraiment dan foyi foyi t'u la anw bolo an b'aw ka caméramanw fo techniciens fo ka e yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ i ka mɔgɔ kunbɛ cogo ɲuman na ani ka nisɔndiyaw la parce que n'i y'a ye mɔgɔ walawala la émission na i ni min b'a la o fana ye mɔgɔ walawalalen donc o folikan de b'an bolo k'a fɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Ok, bɛɛ lajɛlen ye foli mɛn bɛɛ lajɛlen kulo b'a la mais yanni an ka kun cɛ a bɛ jɛ ka duo kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a datugu ni o ye. Baasi tɛ Zenta an b'o daminɛ tɛnɛ na. Voilà. Fɔlɔ ta Jean y'o daminɛ Zenta o bɛ tɛnɛ bolo. Baasi t'a la. Awɔ. Ngana lutununa ngana umaba ato tora Mali kunnafoni ye silamɛw angata nga kunnafoni sɛgɛrɛ silamɛw yo angata nga kunnafoni sɛgɛrɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kone nana barola tena nana sumuna ne bolo be on karamode bato mandinge ngosiri khalifa ye babitu de siri khalifa ye Muhammadu de siri khalifa ye ne nana dianye barola ne bolo be on siri dalabe bamanya le siri dalabe ne bolo be on siri jane silameo angata Mali kunnafoni sɛgɛrɛ mi mago bi kunnafoni na kunnafoni jɛlen caman na kosɛbɛ kunnafoni sɛgɛrɛ kosɛbɛ ne balima muso yo ne bɛna duwawu dɔw k'i ye kosɛbɛ Ala k'i kisi malo ma yan Ala ka ne aw kisi malo ma yan amina yarabi Ala ka ni kɛnɛya olu di amina yarabi tabo kunnafoni na kunnafoni duman mi fɔ Mali TV la iye ne bi ŋɔnɔ yɔrɔ ɲini show ala ŋo ne bi ŋɔnɔ yɔrɔ ɲini ni wula jɛnɛbaw ni wula la ayi me barikatigiw damaden wele u ko sani ka wari di hadamaden ma kanu fɔlɔ sani ka lulu malijama di hadamaden ma kanu fɔlɔ sani ka fini di mama kanu fɔlɔ ni hadamaden kanu hali n'i y'a sɔn lulu malijana na tɛ kontan ni ma hadamaden kanu dunuya hali n'i y'a sɔn kure ka sanu na a tɛ kontan ne yɛrɛ b'o de fɔ hali ni ne bɛ baji kɔrɔ ni ne bɛ k'i fasa da ni ma kontan me décourager jɛnɛba a y'a barika nisɔndiya caman na dɛ Mali kunnafoni ni wula la iya ne bɛ juru fɔ ye bi ni ne ko ko ni so ye sula minɛ tɛnɛ bolo jɛnɛba ni ŋɔw ni wula a ye wula la minɛ tɛnɛ ye dɛ jɛnɛba i bɛ fitiri kɔrɔ dɔ wa fitiri kɔrɔ de ye suguma dɔ fɛn min na su ni fitiri tɛ wula fana fɛ jɛnɛba ne bɛ siran fisiri wale de ye ɲɛba ma Ala kana k'aw ma fisiri wale dɛ n bɛ dugawu de k'aw ye ka dugawu kɛ animatɛriw ye
ka duwawu kɛ animatrice ye ka duwawu kɛ cameraman ye ka duwawu kɛ téléso in maa bɛɛ ye ani directeur ni directrice bɛɛ lajɛlen ye aw bɛ fɛn o fɛn ko télésuku in na walayi bilayi tɛnɛta dɔn mais n b'a ɲini ala de fɛ maa o maa ka laɲini ye diɲɛ kɔnɔ ko zigiridaliw ka évoluer zigiri ka évoluer walayi ni ne y'o tigi ye n tɛ dan y'o tigi la fo diɲɛ ka ban tuma dɔw la hali ni bɛ baji kɔrɔla la ni bɛ k'i ka dɔnkili da dɔw b'a fɔ k'e kana bani ko zigiri gansan de don k'i t'i sigi ka lamɛn ne b'a fɔ n ko hali ni zigiri kɛra gansan ye ne ta tɛ gansan ye Jɛnɛba a barika zigirilaw dɛmɛli la i ni ce nka n'alu tununna ŋana humaba a tɔ tora Mali kunnafoni ye silamɛw yo anw ka taa kunnafoni sɛrɛ Allah Mali kunnafoni nin jara tellement ok nin jara tɛnɛ bɛ se k'a ka téléphone numéro labila a bɛ se ka kɛ mɔgɔ mago bɛ tɛnɛ mais u t'a dɔn a bɛ sɔrɔ cogo min na tɛnɛ y'a ta bila Kalifa fana b'a ta bila a bɛ se ka kɛ mɔgɔ mago bɛ Kalifa fana na mais u t'a dɔn u b'u lasɔrɔ cogoya min na a bɛ sɔrɔ numéro min na a bɛ se k'o bila baasi t'a la ne ka numéro ye 75 52 61 09 ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔli la Janta ne ta ye 94 15 57 69 ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔli la kanubagaw n'a ye nin kɔnkɔn dɔrɔn a bɛ tɛnɛ ni Jean sɔrɔ ne y'o de fɔ n ɲɛna n bɛ ka se ka bɔ ko caman kalama cogoya min na zigiri ko in kan ka se ka aw la nisɔndiya cogoya min na zigiri ko in na kanubagaw an bɛ aw de kama an b'a fɔ k'aw kana ɲinɛ j'aime ani commentaire baden k'a kɛ an ka video kɔrɔ an bɛ aw de kama an b'a fɔ ko aw kan bɛn wagati wɛrɛ.